Ka kan. An bɛ fatiya ta. Naam. Ne ka baara daminɛ. Sangare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناظر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Tɛmɛ n'a ye. O la sa, a filanan. Naam. Ni Ala ka diɲɛ ye. Naam. Ani Alahu taala ka se ni Ala ka faga. Naam. Bi ni Ala sɔnna. Naam. Ka bɛn le 30 Tiɲɛ. O don. avril Naam. l'année 2018. Tiɲɛ. Sangare. O de la sa. Ɔwɔ. Nanzara kalo tile 30. Naam. San kalo 4 na. Aha. San 2018. Tiɲɛ. Siga foyi t'a la. Tɛmɛ nin tɛ. O don. An bɛ direct la su in na. Tiɲɛ. Arajo Mara Dɛmɛ. Naam. Nɔgɔ di an bɛ yan. Joyila. Aha. Joyila kɔni. Alahu taala ka se. Naam. Ani Ala ka faga. Tiɲɛ. N'o ye fɛn min kɛ, o y'o bannen ye. Pewu. Siga foyi t'a la. Belebele. A silamɛw. Naam. Su in na, Ala y'a kanu k'an balo k'an sigi nin sigiyɔrɔ in na yan. Tiɲɛ. Siga foyi t'a la. Sangare. Mɔgɔ ma kɛ dɛ. Ayi. Ala de y'a kɛ. Walahi wahidu. O don. Wa mɔgɔ tɛ se k'a bali. Ayi. Sabu maa m'a kɛ. Abada. A fara. An bɛ direct la yan bi. Tiɲɛ. Siga t'a la. An ka arajo. Naam. Mara Dɛmɛ. Aha. Joyila yan. Naam. Banikɔ faaba. Tiɲɛ. Joyila yan. Naam. Anw ka cercle belebeleba. Tiɲɛ. Joyila yan. Naam. Ni Ala sɔnna, su in na an bɛ yan. Sangare. Bawa den. Baasi bɛ yan. A silamɛw. Naam. Banikɔkaw. Aha. A denkɛnin n'a ka kalandennin don. Belebele. A ɲɛf'u ye. A ka garibukɛnin don. Belebele. Y'anw ka belebeleba ye. Balimakɛw. Naam. A yɛrɛ woloden don. Tiɲɛ. O don. N'o ye Ali Sangare ye. Sangare. Ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la. Tiɲɛ. Commune de Wolobugu. Naam. O Ali Sangare mankan don ni Ala mankan ye. Tiɲɛ. Siga foyi t'a la. Ka adamadenw hakili lajigi. Aha. O ka kan dɛ. I n'a fɔ Ala yɛrɛ ye min fɔ a ka kira ye. Naam. Muhamadu. Aha. Mɔgɔw wele ka na Ala ma. Tiɲɛ. Muhammadu mɔgɔw wele ni wele cogo cɛɲi ye ka na Ala ma. Muhammadu mɔgɔw wele ni hakili ye ka na Ala ma. Muhammadu mɔgɔw wele ni bonya ani kodɔn ye ka na Ala ma. Abdullah ni waati dɔɔni kɛ ɲɛnajɛ in na yan. An ka lagosi ma se maa si ma. Fo ni min bagara an ma. A ma deli ka maa neni. Fo ni min ye nkalon da n na. Mais anw ka lagosi bi da Ala ka lagosilen la. N'o bɛɛ n'i ma. Hali n'i kɛra président ye. An b'i lagosi. Si ka ni miiri k'a fɔ n'a bɛnna e ma a bɛ tɛmɛ e kan. N'a bɛnna jamana président ma. O min ka bɔ an bɛɛ ye. An bɛɛ b'o min ka bara kɔnɔ. A n'o ka mara kɔnɔ. A n'o ka boîte kɔnɔ. N'a sera o ma Ala ta. N b'a f'o ye. Ne ko Ala la. O tuma dugutigi ko kuma tɛ. Alimami ko kuma tɛ. Dutigi ko kuma tɛ. Tɔɔrɔ. Walahi arajo fan bɛɛ bi siri. Musokɔrɔba. Président ma to yɔrɔ min e bɛ to yen. Bɛɛ tereke. Ala ka tiɲɛ ye. N'a jɔra min na. N'i jɛnna n'a ye. O don. N'i ma sɔn. E bɛ se mun na. O kɛ. Mɔgɔw ka nin faamu. Yan'an ka baaraw daminɛ. An ti maa nɛnɛ an ti maa dɔgɔya. Mais Ala ka fɔlenw. An bɛ fɔli kɛ ka da olu la. N'o bɛnna Ala ka ni min ma. Aa i n'a na fo sara kelen na. N'o ma bɛn ni min ma. Ala ko k'a f'i ye k'a b'i dɔgɔya k'i dɔgɔya. O tiɲɛ tɛ. Ala k'an bonya. Bonya ye Ala ta de ye. A b'a di maa ma min y'a ja. Karama ye Ala ta ye. Ala b'a di ni ma ni min mana Ala yɛrɛ ja. O tuma n'a ye Ala ja ka min bila yɔrɔ min na. Jɛn n'o ye k'o to o yɔrɔ la. N'o tɛ n'i ko i tɛ jɛn n'o ye e ni Ala bɛ ɲɔgɔn na sisan. Minnu t'an fɛ. U n'an denw. U ni dannabaa masaba Ala don. Sabu anw ma dɔwɛrɛ fɔ Ala ko Ala kira ko. Anw ma dɔwɛrɛ fɔ kuranɛ ko hadisa ko. Anw ma dɔwɛrɛ fɔ an ka mara ye banikɔ mara ye a bɛ jɔ cogo di. Baro ni kɛlɛbaa wɛrɛ ma sɔrɔ olu la ni anw tɛ. N'i y'a mɛn ko banikɔkaw jugu o de y'aw jugu. Malidenw jugu o de y'anw jugu. Wa silamɛya jugu bɛ bɛn anw jugu ma. Anw ma sigi abada diinɛ fara dɔ kama. Anw ma sigi abada parti politique kama. Anw ma sigi abada tɔgɔ ɲini kama. Anw ma sigi abada wari ɲini kama. Anw ma sigi abada muso ɲini kama. A bɛ donna arajo in kɔnɔ yan. Bilahi ma deli ka dɔrɔmɛ sefa wari dɔrɔmɛ den kelen sɔrɔ yan a bɛ kuranɛ kɛ. Sɔrɔ yan a ma d'aw ma dɛ. N ma deli ka 20 sɔrɔ arajo in tɔgɔ la ni kuranɛ tɛ. Kabako don dɛ. O tuma an na kun tɛ wari ko ye k'o tɔgɔ kɛ bila. An mana jama ɲini kama. Sabu anw sera yan k'a sɔrɔ an ni jama don. An mana tɔgɔ ɲini kama. Anw sera yan k'a sɔrɔ tɔgɔ b'an na. Nka an nana yan yan y'an faso de. Anw nana yan faso kanu kama. Anw nana yan faso bonya kama. Anw nana yan an tonsow n'an barajuguw bi yan. Ni diɲɛ bɛɛ jɔra ni yan ma jɔ anw ma ban fɔlɔ jɔli la. Balimakaw. A n'a ba n'a den la ala tugu wale den la dɛ. Jirikuru mana mɛn ji la cogo o cogo. A ti kɛ bama ye. Ni ji jara a b'a finman ni ŋɔɲini a la ye. A fɔra ni ji ma ja yɛrɛ. Ayiwa an n'a ye a jukɔrɔ ye. Balimakaw. Aw den. Aw ka kalanden. Aw mɔden. Aw dɔgɔnin. Balimakaw aw cɛ. Balimakaw ayiwa ayiwa aw kɔrɔkɛ. Walima aw fakɛ. Balimakaw ni Ala sera k'o dɛmɛ. Ala sɔnna k'o dɛmɛ. Balimakaw o ye silamɛya dɔ dɔn olu k'o ɲɛfɔ balimakaw ni diɲɛ ye. O tɛ kunkolo kɔrɔta ko ye aw fɛ. O don o don. Taa t'o la o. Ɔ n'a y'a kɔrɔta. A k'i kira ka bɔ Ala ka balawu ma. Tiɲɛ don. Mɛ n'aw ka b'a suyi ka fɛn bɔ. A ni ɲɛ t'a la nka Ala b'i kun ci bi la. Ayi siga t'o la. A fɔra tiɲɛ la. Dabila tɛ se ka Ala ka tiɲɛ kunbɛ dɛ. Abada. Ayi. O tɛ yen o tɛ yen. O la ne b'a fɔ a kana siran. Diɲɛ bɛɛ. Banikɔkaw. K'u k'a dɔn ko Banikɔ ka dɔgɔ ne kɛlɛli la n tɔgɔ ye Ali Sangare. Diɲɛ bɛɛ contre ne kelen ni. Ne m'a fɔ mɔriya. Diɲɛ bɛɛ contre ne kelen ni. Ne m'a fɔ dɔgɔya. Diɲɛ bɛɛ contre ne kelen ni. Ne m'a fɔ musoko. Mais ne ko Ala ko diɲɛ bɛɛ contre ne. Ne y'a dɔn diɲɛ bɛɛ ka o ko a ko bɛɛ tɛ ne bilen. A bɛ tila ka ban don dɔ. A bɛ tila ka fɔ ne ta la ne bɛ tiɲɛ nɔfɛ. N'u tilala u bɛ bɛn n'an ye yen. Siga t'o la. Aw tu. Ayiwa. N'u y'a nɛni. A y'u to yen sa. Ayiwa. N'u y'a dɔgɔya. A y'u to yen. N'u y'a lagosi. A y'u to yen. I ba ka fisa min ba ye. K'o k'i dɔgɔya. I fa ka bon min ba ye. I fa ka fisa min fa ye. E bɔkolo ka bon min bɔkolo ye. O bɔkolo ni f'olu ka sigi ka fɔ kɛ. An bɛ mun kɛ e ka ko la. A tɛ ne kelen de. Wa kabako ye min ye o dɔn. Anw kɛlɛbaa bɛɛ ye n'an de ye bi. N tɛ ne ye wele bila yan. N ko bolitigi ka na. O ma se ka fɛn kɛ. Ka suba wele. O ma se ka fɛn kɛ. Ka kɔrɔjɛtigi wele. O ma se ka fɛn kɛ. Ka faamajugu wele. Olu ma se ka fɛn kɛ. Mais an bɛ siran jɔnni ɲɛ. An bɛ miiri ka taa si jɔnni na. Min ko a bɛ Ala fɛ a bɛ kira fɛ. Baro a n'a ka folikɛ n'a ka jalamugu. Umaru a n'a ka kɔlɔsiba n'a ka arabukanba. Umaru a n'a ka layila fɔ nin bɛ Ala fɛ kuma. Umaru walahi o ɲɛda filatigi ninnu de ye silamɛya jugu fiɲɛ kun. Silamɛya siranna yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛ silamɛya la. O de ye ninnu ye. Seyidina Ali y'a bolo fila kɔrɔta. A ko ale ma siran kɛlɛ ɲɛ. A ma siran abada bolitigi ɲɛ. A ma siran abada maafaala ɲɛ. Mɛ ko ale siranna mɔgɔ de ye mɔgɔ min ko Ala ye kelen ye Muhamadu ye ciden ye ko ale siranna tugun. Mais Ala ye kelen ye Muhamadu ye ciden ye. Mɔgɔ bɛ se k'o sɔsɔ wa? Mais minnu y'o fɔ Imam Ali ko ale bɛ siran maa min ye Ala ka danni na. K'olu de. A bɛɛ ko tɛ koyi. Ni kuma fɔra bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn dɔn. Bilahi kɔlɔsitigi dɔw bɛ yen minnu tɛ janfa kɛ o tɛ tiɲɛ ye. Siga t'o la. Nka n'an sigi ɲɛna filatigi min b'u cɛla komi silamɛ komi laadiri komi maa ɲuman n'i y'a ye i ye maa ɲumanya taamasiyɛn bɛɛ y'a la n'a kumana maaba kumacogo filɛ nin ye mɛ dusukun jalen don hasidi ɲɛngo kɔnɔnajugu a tɛ maa wɛrɛ ka ɲɛtaa fɛ abada wa ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kun bɔ pour que ale kana lebu kana na yira diɲɛ na a bɛ wuli k'o kɛlɛ a bɛ tɔgɔ sɔrɔ o kɛlɛ la. Ne tɛ aw natɔ Banikɔ yan. Anw y'an sara jɔnni na. Anw t'an sara maa la n ko y'an faso ye. Mɔgɔ t'an ni fasotigiya cɛ o. An jimamu da si ye yan. An jimamu si ye yan. An na maa fusamandi. O ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min mana siran Ala ɲɛ an bɛɛ cɛ la. A bɛ min kan o de ye bolo fusamandi ye. Sisan an bɛɛ ye sakile ji la. A kuma caman da ji ye dɛ. Jela dugutigi ani ne bɛɛ ka kan. Bɛɛ. Jela alimamiw ni ne bɛɛ ka kan. An ka mɛriw ni ne bɛɛ ka kan. Kumandaw ni au contraire o kumandan ninnu n'o mɛri ninnu ne ka bɔ olu ye sabu ne de y'olu sigi. Olu de sigi bɛ ka ne kɔlɔsi. Ne ni aw kɔni. Mɔgɔ ni ne dɛ. Ne ka mugan mugan ni n ka tan na. Ɛnpo ni takisi. Faamaw de balo. O tɛ ne balo cogo dɔn. Ne bɛ balo n yɛrɛ la. O tuma ne ka bɔ u ye siga t'a la sabu ne y'u bila yen o bila bɛ ne de kama. Olu ka finiw don ka ne de kɔlɔsi. Ne kelen tɛ dɛ. Ne ni e ninnu ni olu. Malidenw o de ye. O tuma maliden ka bɔ Mali faama ye. Nka Mali faama yɛrɛ Ala y'o bonya. Mali faama malidenw yɛrɛ de y'a bonya. N'o tɛ u n'an bɛɛ ka kan. O tɛ toli wa? O tɛ ji min? O tɛ ɲɛgɛn na? Muso t'u bolo wa? Denw t'u bolo wa? Démocratie ye jumɛn ye sisan? Démocratie ye min ye? An ye gilekini min kala ka bonya da o kan k'a fɔ nin ye tenue ye jamanadenw k'a bonya an k'o don dɔw la an ka jɛ ka wari kɛ ɲɔgɔn kan mugan mugan tan tan a bɛ fɔ min ma impôt ni taxe an k'o fara ɲɔgɔn kan ka marifa san ka d'u ma o tuma an ye aw maa tan ta misali la aw ka dugu kɔlɔsi yan aw bɛ wele ko dugu faamaw. O kɔrɔ tɛ k'a ka bon n'an bɛɛ ye dɛ. E bɛnkan bɛɛ. N'o tɛ ne yɛrɛ jiw n'an dɔgɔnin n'an kɔrɔw de. N'an kɔ kɔni. An bɛɛ ka kan dɛ. An bɛɛ ka kan. N'a tɛ k'o kɛcogo don. N'i ko an ka balo ta. Ko gardien kana kɛ bitɛri ye. Baara bɛ gɛlɛya dɔɔnin. Bɛɛ ni jɔyɔrɔ don. Bɛɛ ni jɔyɔrɔ don. Joueur maa 11 bɛ terrain kɔnɔ. Nka bɛɛ n'a place don. N'i ko gardien tɛ foyi la ni balo nana n'a y'i jigin. I b'a ka ani mɔnɛ bɛ taa so. An b'an faso la. Anw natɔ yan anw t'an sara maa la. Sabu yan y'an faso de. O ko tɛmɛnenw na an bɛ diinɛ minnu n'o ye silamɛ ye. O silamɛya ɲɛfɔli la. Ala ka jɔn ala ka danfɛn ɲɛ ti ɲini silamɛya ɲɛfɔli la ala ka jɔn ye. Kan'i tɛmɛ maa si la o la. Mais an ka jamana lahala kama, an ka jamana sariyaw kama, an ka jamana bɛnkanw kama, ko ko n'i b'a kɛ i bɛ maaw bonya, sabu i ye mɔgɔ de ye. Ko ko n'i b'a kɛ i bɛ sariya bonya, n'o ye jamana sariya ye. Jamana sariya ni Ala ka sariya kelen tɛ. Nka tuma dɔw la u bɛ taa ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la. Jamana mana bɛn min kan, Ala dɔnbaa yɛrɛ man k'o violer k'o namara. I kan ka jɛn n'o ye. An ye jamana sɛbɛnw ɲini k'u bila an kun. Ka jamana sɛbɛnw ɲini k'u bila jamanaden kun. Sabu an bɛna n'i m'o kɛ i ye jamana janfa. An y'a sɛbɛnw ɲini ka bila an kun. O b'an kun. An bɛ baara min na fana, jamana kan ka se ka sɛbɛn b'o la. O tuma o sɛbɛn fana b'an kun ka baara kɛ. N'i ko ci jɔn jɔ. Anw na tɛ wajibi la k'an wolo jɛ ka wuli ka n'a ye. An y'a kalan a ma ban wa diɲɛ b'an bolo k'a kɛ Mali jamana in kɔnɔ na. Aw bɛn Ala k'anw bɛn. Ɔ n'an bɔra yen su in na an bɛ aw ɲɛkɔrɔ yan. A kun kɛra tile fila ninnu ye. Nka a ma kɛ ɲinanba ye. Dusukun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na su in tile. Ala ka diinɛ in dɛmɛ de la. Su in na. An ye walanda min gɛrɛgɛrɛ aw ye dakuru in dama dama na. Kira sallallahu alaihi wa sallam a ye jamakulu minnu fɔ k'olu bɛ sariya tigɛ. Hali ni a ti ɲɛ kɔmi ka yɛlɛn bɔ. U b'a tigɛ. Gɛlɛya ti y'a la. U b'a tigɛ. Tɔɔrɔ foyi ti y'a la. U b'a tigɛ. U ti fɛsɛ fɛsɛ fiyewu. O jamakulu minnu la. Bi ni Ala sɔnna an b'u saba. N'o dira. I na burukɛtigi caman ye i n'a sɔrɔ olu ti saya ti tigɛ abada. I na jalamugutigi caman ye o bɛ sigi bɔn kɔnɔ bi la. N'i y'a fɔ tigɛ kulu minnu b'a tigɛ n'olu saba fɛ ye. Yan'an ka taa n'an ka walanda ye. On cherche la protection auprès de Dieu contre les satans, de celui qui souffle l'homme à la poitrine. An bɛ saga ɲini Ala faama fɛ ka bɔ sɛtanɛ kɔrɔ. Sɛtanɛ min kɛra fala kɛnɛma ni Alahu taala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la, ka bɔ a ka hinɛ bɛɛ la, ka bɔ a ka bonya bɛɛ la, a n'a ka karama bɛɛ, Ala ka danga b'a kan. Sɛtanɛ man ɲi dɛ. N balimakɛw, danadenya man ɲi. Ne bɛ nin fɔ siɲɛ caman ni dɔgɔninw ye ani n kɔrɔw ye. A ye to an k'an janto an bangebaaw la. Nin waati in na, an dɔgɔnin minnu bɛ tunganfɛla la, Mali kɔnɔ yan, n'a tulo b'an kan na. Aa n dɔgɔ, n kɔrɔ, e min dan bɛ Fana, e min dan bɛ Segu, e min dan bɛ Bamakɔ, e min dan bɛ Sikaso, e min dan bɛ Damanda la, sanubɔyɔrɔ la. Aa n balimakɛ, kabanɔgɔ bɛ ka tɛmɛ kelen kelen. N balimakɛ, bani kɔnɔw bɛ ka tɛmɛ dɔɔnin. Balimakɛ, ko in bɛ kɛ cogo di? Juru bala mɛ o ko tɛ dɛ. Ko in bɛ kɛ cogo di? Fɛn nɛmu b'i ye o tɛ sa. Baasi b'i kun. Ko in bɛ kɛ cogo di? N dɔgɔ, n kɔrɔ, e bɔra k'i fa to yan gɛlɛya la. A tigi dan bɛ kɛlɛ ka ɲɛ ala cɛ. E dan bɛ namana la, ko dan bɛ gɛlɛya e bolo. Ayiwa bani minnu nana e mago t'o la. A ma nɔgɔ sɛbɛnna e mago t'o la. E ko ko hali ni faliw nana k'e ka sira t'a la. K'i yafa Ala bɛ hɛrɛ k'e ye. A ye sigi. I bɛ taa ɲini de la n'a gɛlɛyara. Ayiwa. Hali n'a ma gɛlɛya waati dɔ bɛ n'o sera. E yɛrɛ y'a dɔn maa tɛ so. An ma so. O ka kan o ka kan. Mɛ n'a ɲinɛna bangebaa ninnu kɔ. Ayiwa fo ka taa gɛlɛya kɛ k'olu fa an bolo. N'u su donna ka ban. An bɛ minɛ dɔw wele ko k'i garisɛgɛ siri. N'an sirila mori tɛ diɲɛ na min wolola min bɛna wolo. N'o bɛ se k'a fɔ. Yaji kalan t'o la kɔnɔ hali n'o kɔrɔ di kɔnɔ. Ala b'a sɔrɔ ka bolo k'i garisɛgɛ siri. Denmisɛnw. A ye segin. Ayiwa. A f'u ye. A ye segin dɛ. A y'a fɔ. N da bɛ ni denkɛw cɛ kɛ denmusow ko tɛ wa. Ala kana segin ɲinɛ o kɔ. Ayiwa. Sira don olu kɔrɔ. Ayiwa. An tɛ wɔlɔlɔ la, an b'o to cogo la. Maa si tɛ a fɔ k'olu ka segin. Denmuso ninnu. Haramu don a ti bɛn. Kuma ti fɔ ka abada. Sariya ko n'i ni furumuso sera ɲɔgɔn ma furu kafoɲɔgɔnya la, i ka jɛn'a ka ko. Mɛ Muhamadu yala n'i ye jɛnɛya kɛ i bɛ jɛn'a ka ko wa? Muhamadu t'o jaabi. Ayiwa ayiwa. Sabula jɛnɛya tɛ Muhamadu ka diinɛ na. O tuma jɛnɛya kɛlen kɔ min kan ka kɛ ka i gɛrɛ Ala la, a bɛ se ka min f'i ye o ye tuubi ye ka segin kɔ. Yɛrɛ kojugu fɔlɔ ye jɛnɛya la. A tuma n bɛ kuma nɔgɔ minnu bɛ cɛw. Musoman ninnu ko tɛ. Ee. Ala k'an wele dɛ. A ye segin so dɛ. A ye segin so. Nɔgɔ waati sera segin so. Nɔgɔ cɛw kuma sera. Baara labɛn kumaw sera. Samiya bɛ daminɛ depuis le mai. Le mois de mai. Kabi mois de mai la. Samiya bɛ daminɛ. Hali ni ji ma na fɛn dɔw de kan ka kɔn samiya ɲɛ. Préparation minnu kan ka kɛ yanni samiya cɛ. Ninnu ye. Ayiwa. Mɛ ne y'i ba nana la so. Bɔn o la hali n'a sɔrɔ sɛnɛ man di i ma so fura ni ma ni ba sara don ye. Ne y'u bɛɛ si don k'u saraka bɔ kɛ. N'a ka di ye kana biri dugukolo kan ka taa. Ayiwa. Mɛ i ba ni fa. Olu olu filɛ sa. Olu de y'i wolo. K'i ta de ta k'i bɛrɛ bɛrɛ. K'i kɔrɔbaya. E kɔrɔbayara olu dɛsɛra e k'olu ta e dɛsɛra olu tali la. Hali min y'i bɔ bilen kana fɔ i ka bin n'a ye k'i fa. O fɔ ka di Ala ye lahara. I mana k'a ta ye. Ayiwa. Wa Ala ka tɛmɛ tɛmɛ bi la. A ye segin so. Waati dɔ sera dɛ. Waati dɔ sera. An dɔgɔnin minnu fana bɛ yen. Ni u ka musow bolila ka taa tunga fɛ. Ɔ n'olu yɛrɛ bɛ tunga fɛ. Olu fana tɔɔrɔlen don k'u ti jigin so fo muso ka na. Ee n dɔgɔ jigin so. N'i y'i ka danganden fɛ, i na danga sɔrɔ k'u b'i la. An ka danganden jate dɛ. Ayiwa. I fa ni ba min y'i bɔ boli cogoya min na k'i wolo k'i bila kɛnɛ na. Olu ka jugu. O ka kan. Nka n'i ye dennin ka waleya lajɛ, ka dennin ba ninnu ka waleya lajɛ, ka dennin faw ka waleya lajɛ, e bɛna tila ka danga sɔrɔ i ka so k'a sɔrɔ i ma foyi kɛ. Ayiwa. Na surunnen fara ɲɔgɔn kan. Dimanche nata. Public premier. Min kulo. Ayiwa. Ala ka na ni ɲuman ye. Ni baasi t'i kun Ala k'a nɔgɔya. Juru minnu b'i la Ala k'o sara. E yɛrɛ ta bɛ minnu na Ala k'olu d'i ma. I ka na zeri o kama. Ala musa. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On commence avec le nom de Dieu le Tout-Puissant et le Sage. Ayiwa. O ye o ti minɛ dɛ. A sɔrɔ an bɛ o la. Bɛ ka ɲɛfɔ. An y'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye. Le clément qui manifeste sa clémence. Ala min ye diɲɛ hinɛ nɔrɔmɔlen tigi ye. Le miséricordieux. Ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen. Le Dieu unique éternel tout-puissant. Ala min ye kelen ye a bɛ to kelenya la bada bada. Fanga bɛɛ bɛ laban masa min tɛgɛ ma. N'an bɔra yen. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أمر صلي Que la paix et le salut soient sur notre prophète Muhammad, le premier et le dernier prophète du monde. Amri sɔrɔ kira fɔlɔ ani kira laban kan. Kira wɛrɛ tɛ segin kɔ. Amri sɔrɔ la. N'an bɔra yen sisan, an ka foli ani barika da waleɲuman dɔn, an b'o ɲɛsin an ka jamana faamaw ma. Ka dugawu k'u ye. Jamana ni gɛlɛya min ni sɛgɛn min na, Ala k'a baara nɔgɔya. Jamana sɛgɛnnen don dɛ. Siga t'o la. Faamaw. Élection bɛ na bilen. N'o ye ɲɛmaa ɲini ye. Président falen. Jamana in y'an ta ye. A y'a kɔlɔsi. O ka kan. Fanga ɲini ye tiɲɛ ye. Nka a y'an faso kɔlɔsi dɛ. O ka kan dɛ. Ka kɛ faama ye. I bɛ kɛ faama ye mɔgɔ dɔw de kunna. Tiɲɛ don. N'a ka mori jugu a n'a ka soma jugu y'a bila k'an bɛɛ fa. K'an mago b'an kunkolo la. K'an mago b'an joli la. Ka fanga ɲini. N'a kɛra faama ye, a bɛ kɛ faama ye de kunna. Mɔgɔ o mɔgɔ ye ni bɔ walima ka ni tɔmɔ fanga ɲini nɔfɛ e ka fanga tigɛ yɛrɛ i bolo tiɲɛ. Faamaw a ye sabali. Ayiwa. Politiki mɔgɔw a ye sabali. Jamana yɛrɛ tɛ an k'a ɲini a ka jɔ. O ka kan. An k'a ɲini a ka jɔ. Mɛ mɔgɔ si kana ɲini fitinɛ ka na. O ma ɲi. Ala tɛ ala la. Sɛgɛnna la Mali sɛgɛnna. Walayi. Malidenw sɛgɛnna. Siga t'o la. O tuma an k'a lajɛ jamanadenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ni sira min ye. O ka kan. An ka foli. Dada foli min na. N'an bɔra yen, an ka karamɔgɔw. N'an ka wajulikɛlaw. An ka foli b'u ye. O ka kan dɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka joliba karamɔgɔw. Alimamiw. Wajulikɛlaw. An ka moribaw. An ka foli b'u ye. O ka kan. An ka dugawu b'u ye. K'a ɲini u fɛ hali bi an ka ɲɔgɔn wele. Kundenw jigi dalen don aw kan. Kundenw ka filɛli ye aw de ye. Kundenw ɲɛjuw de ye aw ye. O tuma n'aw ma kelen bɔ, kundenw tɛ se ka sira kelen minɛ. N'aw ma kelen bɔ, kundenw tɛ se ka bɛn. Wa n'aw ma kelen bɔ, silamɛya tiɲɛ yɛrɛ min ye a ti dɔn. Siga t'aw la. Dɔnnibaw. A ye ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. A ka yafa ɲɔgɔn ma. N'a bɛnna. A ko mɔgɔw bɛ bɛn. Siga t'o la. Nka n'a ma bɛn, ko mɔgɔw ninnu ti bɛn dɛ. A bɛɛ jara ta. Ala k'an bɛn. Ala k'an bɛn. N'an bɔra an ka dugutigilakaw. An ka foli b'u ye. O ka kan. N'o ye jula marabalakaw ye. An b'u fo k'u barika da. Tulo b'i la. K'u waleɲuman dɔn. Olu de y'an ka jula tigilamɔgɔw ye. An ka dugawu b'u ye. An bɛ k'i ka dugawu ɲini u fɛ. K'a ɲini u fɛ hali bi dugawu. U k'a kɛ jugu ye. Ayiwa. K'a ɲini u fɛ bɛn ni kelenya. Ani lafiya bi sɔrɔ sira o sira fɛ. U k'o sira in minɛ. Walasa an ka dugu ka se ka fisaya ni diɲɛ bɛɛ ye. An ka dugu gɛlɛya ka se ka ban. An ka mara gɛlɛya ka se ka ban. An ka dugu tɔɔrɔ bɛ se ka ban cogo min na. O ka kan, o ka kan. N'an bɔra yen. Ayiwa arajo minnu bɛ joli la. Faso jɔ kama. Faso dɛmɛ kama. N'u ti fitinɛ wuli. O ti tiɲɛni kuma fɔ. An ka foli b'u ye. O ka kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ arajo min na. Arajo mara dɛmɛ. A directrice. A n'a technicien. Ka fara gardien n'a amateur kan. U ye foli b'u ye. U ye foli minɛ. Ni min y'u fɛ. U ka baara kɛ tilennenya ni lafiya kɔnɔ. O ka kan. U ka baara kɛ bɛn kɔnɔ ni karama kɔnɔ. Don dɔ bɛ na ko bɛ yɛlɛma. Tiɲɛ don. Nka k'i bɛ taa bi. U k'u jija. Ayiwa. Diɲɛlatigɛ ye cɛsiri so de ye. Fɛn o fɛn kɛ n'i y'i jija k'i cɛsiri Ala ka dɛmɛ b'i la. Tiɲɛ don. Baara cayara. An ka dugawu b'u ye. O ka kan. A ɲini amateurw fɛ. U ka ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. U ka baaraw kɛ. N'u bɛnna. Dugu ni fitinɛ bɛ ban. Siga t'o la. Mɛ olu ye kumakɛlaw mɔgɔw b'o lamɛn n'olu ma bɛn. Kiritigi tɛ ban. N'olu ma bɛn. Ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ tɛ ban. N'olu ma bɛn. Hasidiya tɛ ban. Abada. N'olu ma bɛn. Dugu yɛrɛ tɛ se ka bɛn sabu amateur bɛɛ ni jamakulu dɔ don. Kɔnɔbaa bɛ bɛɛ la. Tiɲɛ don. O tuma ni e t'e fɛ jama bɛ ne kɔ. E tɛ ne fɛ jama bɛ e kɔ. O kɔrɔ fana jama bɛ bɛɛ la. Siga t'o la. Baara cayara. U k'a lajɛ. U ka na fitinɛ kow y'an bɔ yan. N'u taara yɛrɛ fitinɛ u ka taa nɔrɔ la ka bɔ yan. Ayiwa ayiwa. Nin ye baarakɛyɔrɔ de ye. Nin y'an faso de ye. O don. A bɛ jɛ ni kan o kan ye u k'a fɔ an ye. Ayiwa. Mɛ hasidiya ye ti faso jɔ a bara. Ayi. Ala k'an n'u dɛmɛ. Ala k'an n'u kisi. Kira bonya kama. O ko n'an bɔra yen. An baden caman y'an wele ka dugawu ɲini an fɛ. Dɔw ta ye farigan ye. Dɔw ta ye kalanko ye. Dɔw k'u bɛ examen la. DEF. Dɔw ko bac. Dɔw ko BC1 ni BC2. Dɔw yɛrɛ ye kɔlɔlɔ wɛrɛw fɔ. Wa dɔw fana ye dugawu ɲini an fɛ ko furuko gɛlɛya b'u la. Tiɲɛ don. Dɔw fana ye dugawu ɲini denko gɛlɛya kama. Dɔw fana ye dugawu ɲini ko samiya natɔ la. Ala bɛ se k'u jɛ cogo min na o la. Bɔlɔlɔ dɔw y'a ɲini, morikɛla dɔw y'a ɲini. Sɛnɛkɛla dɔw y'a ɲini, jagokɛla caman ye dugawu ɲini an fɛ. Tiɲɛ don. Ala dugawu b'u bɛɛ ye. U tulo b'a la. An b'a ɲini Ala fɛ. Se bɛɛ bɛ segin Ala min ma. Ala k'an jigi sigi. An bɛ min fɛ sigi sigi. Ala k'o d'an ma. Haminako haminako b'an na. Ala ka lafiya don a bɛɛ la. An bɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kɛ yan. An bɛ dugawu kɛ barikamatɔ fɛn o fɛn b'a kɔnɔna na. An bɛ fɛn dɔ mara kɔnɔ. Mali jamana kɔnɔ. Silamɛ jamana bɛɛ la. Yala bi Ala ka kɛnɛya sabati an n'u filɛ nin ye. Ala ka kɛnɛya sabati. Kira bonya kama. Nin sigiyɔrɔ yɛrɛ kama. Sɔlɔ ala Musa. Alhamdulillah. Ali Tarawele don. N'an gɛlɛya. N ko ko b'u ye dɛ. Nka ni donna Ala la ni min kɛ n b'a kɛ Ala kama. Ni mɔgɔw t'i fɛ. I gɛlɛya i Ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa. Nka i tɛna fu ka taa fu. Siga t'o la. Bilahi. O de la ne bɛ to ka kuma. Ne t'i yɛlɛ fɛ. Ayiwa. Parce que ne b'a dɔn ɲɛda min bɛ ne fɛ o jate dɔlen don. Ɲɛda min tɛ ne fɛ o ka ca ɲɛda miliyari ye. Tiɲɛ don. O tuma ni ne ko n bɛ ɲɛdaw filɛ bilen. Ka Ala bila. A bɛ kɛ ko ye dɛ. Siga t'o la. O tuma ne mago bɛ min na. O ye Ala de ye. Tiɲɛ don. Ɲɛda min mana sɔrɔ o kan. N y'o filɛ. Siga t'o la. Ni ɲɛda min ma sɔn yɛrɛ. Ne mago tɛ ɲɛda yɛrɛ la Ala ɲɛda sɔrɔ ne kɔ. Balimakɛw filiyɔrɔ ye min ye. Ne ma baara in daminɛ Ala min dɛ. N m'a daminɛ bi. Ne nana n'a ye bi yan. Tiɲɛ don. Siga t'o la. N bɔra n'a ye yan tiɲɛ don. Nka n seginna n'a ye yan. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Un messager pris parmi vous est venu à vous. O kɛlɛgoya. Bon o bila. Ayiwa. Ne bɔra aw fɛ yan tiɲɛ don. Ne ma ni fɛn ye aw fɛ yan. N'o ye Ala ka diinɛ ye. N'o y'a sɔrɔ a bolo yan o. Tiɲɛ don. Bon ni ne min b'aw bolo yan ni ne da sera o ma. N b'o bɛ aw ka kumakanw sɛbɛn diya k'o d'u bolo. Tiɲɛ don. Mais min bɛ aw bolo yan. Ni ne y'o fɔ. O bɛ aw bɔ yen o bolo. Mais tuma dɔ la n'an ka kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ u mɔgɔ de sigi an dɔ la kelen na. Siga t'o la. O mɔgɔw bɛ ka tigɛ e la. O tɛ ne nɔ ye dɛ. Ayiwa. Sabali. O tɛ ne nɔ ye dɛ. Ayi o t'i nɔ ye. Ala ka ne sɔrɔ olu ma. Ni u tɛ bɛ han. Mais n t'a ɲini n'i ka kɛ dɛ. O ni tile balo. Ni tile sara. Ni ma ne wele ka na. Ni ma n bila yan. Wa ni ti ne cogo dɔn. Wa ni ti n da cogo yɛrɛ dɔn. Baraji. Ala de bɛ ne balo. Tiɲɛ don. Ala jɔ bɛ ne. Siga t'o la. Sababu ye min ye. Ala ye kɛnɛya min di yan farikolo kɛnɛya. Bolo fila de bɛ sarati kɛ. Ka balo halala la. Walasa n ka se ka sigi nimoro in na ka kuma nimoro kɔrɔta de ye. Min bɛ mun n'i y'a sɔrɔ cogo don. Tiɲɛ don. Moriya nafolo tɛ mun fiyewu. Ayi. Ɔ min sɔrɔ cogo tɛ baasi ye. O tɛ ne kun. E bɛ balo cogo min na sɛnɛ min na. E bɛ balo cogo min na feere min na. E bɛ balo cogo min na cafe min na. Ne b'o ɲɔgɔnna dɔ gɛlɛma de kɛ ka wali ye. Ka tila ka na n sigi n'o halala ye. K'o don Ala ka diinɛ dɔ la. Ka na n sigi an ma sɔrɔ arajo la n bɛ ka na Ala ta fɔ. N'o ma bɛn e ma o. O ne tun ye sara ye la dɛ. Abada. N'a ma bɛn e ma ni n jiginna sisan ka bɔ arajo la o. Ne bɛ tɛmɛ e ka so fɛ ka sɔrɔ de ya. Ayi abada. Ne na taa ne tɛmɛ ne ka so fɛ yan. Ayi abada. Ne ta ye ka so yan. Ee ayi. Samare. Ala k'an bɔ. Ala k'an bɔ. Alahu taala min ye nabila Musa sigi a dɔ ma. A dɛsɛlen. A tigi gɛlɛn a den la. Yɔrɔ bi ala k'an bɔ don. Siga t'o la. Dugawu bɛ kɛ. O bɛ kɛ ni ni dugawu bɛ kɛ. Ala b'an bɔ. A b'a ja. Ala k'i sɔn k'i ka na. Siga t'o la. Mais hali ni ala y'a to o y'anw ba. O t'u sera yan nɔ. Mamuru sara o sera Mamuru la. E min ma fɔ o sera la. I fo ani kɔrɔ tɛ ko sɛgɛli la o. E ka laɲini ye min ye n'o sera ka dabila. O ye sɛgɛli ye. Sabali. Ala k'aw minɛ. O nɔnɔmɔrɔ ye min na sa. Sira tu. Jamakulu minnu bɛ sira ko tigɛ. N'i ye ko ŋa yɛlɛ kɔnɔ. Tɔɔrɔ t'u sɔrɔ u ti fɛ tɛ fɛn fɛ. Jamakulu naani. Kulu naani. Ayiwa. A n'o naani sɔrɔ a bɛ jigin sanfɛ. A jamakulu fɔlɔ minnu bɛ siratu tigɛ, u ti fɛn tɛ fɛn fɛ, u ti ɲininka Ala fɛ, u ti siratu tigɛ komi sanmɛgɛ don. O jamakulu fɔlɔ fɔlɔ, dɔnnibaa min ye baara kɛ n'a ka dɔnni ye. Ko jamakulu minnu ye siratu tigɛ, u ti ɲininka, mɔgɔ minnu ye dɔnni kɛ, ka baara kɛ ni mun ye n'o dɔnni ye, ko olu ti ɲininka foyi la siratu kɔ. E y'o di mɔgɔ minnu ye Ala ka diinɛ dɔn, u sera ka wuli ka mɔgɔw lakala o ɲɔgɔn la, olu de ti ɲininka foyi la siratu la. Ne ka taa bulon de. Mɔgɔ ti fɛn k'i ye o, mɔgɔ t'i dɛmɛ o, o tuma e bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun na bilen? Mɔgɔ t'i bolo, n'i nana sɛgɛ la mɔgɔ tɛ k'i bɔ sɛgɛ la, n'i fɛn minɛ kɛ nana i kama mɔgɔ tɛ k'o gɛn ka kɛ. Mɔgɔ tɛ k'i bɔ kaburu kɔnɔ, mɔgɔ tɛ ka baraji sɛbɛn i ye, mɔgɔ tɛ ka jurumu sɛbɛn i tɔgɔ la, mɔgɔ tɛ k'i jija yɔrɔ kɔnɔ, mɔgɔ tɛ k'i jija yɔrɔ kɔnɔ, o tuma mɔgɔ dun ye ka ko la ayiwa. Ni min ye ɲuman ye, Ala bɛ siran. Wa Ala ka ni sini kɛra juguman ye. Siga t'o la. Mɔgɔw ka kanu ye. U tulo bɔ a la. Ayiwa. Mɔgɔw de bɛ fili ca. Yɔrɔ bɛ Mali la waati bɛɛ ye waati ye. Mali kɔnɔ. Dɔw nana ko o bɛɛ ma ye. Nka fantan Mali la yan. Fantan jatigɛ don dangaden fɛ. Fantan bɛ jate komi fugari. Fantan bɛ jate komi baarakɛbali jɔkɛbali. K'a sɔrɔ mɔgɔ si ma bɔ ye Mali la. Belebele ale ka jɛ hali fantan fa tun don a dɛmɛ dɔ bɛ kɛ kile kan. Mais ni de ɲini k'a ta k'a bila sanni diyagoya la, min mana yɛrɛ ye, o de bɛ bɛn ale ka lahara lafiya ma. O de b'an bila ka baara kɛ, o b'an bila ka baara gɛlɛn bɛɛ kɛ, ka tigɛsenw kɛ, k'an bila ka sow jɔ, k'an bila fɛn bɛɛ kɛ la walasa sini sini. A ye baara kɛ dɛ. Ayiwa, ayiwa. Dɔnniba min ye baara kɛ n'a ka dɔnni ye, ɲuman sira kan, wa n'a gɛlɛn na kɔrɔ tuba kɔnɔ, ale ye gɛlɛn na direct la, a bɛ sira tigɛ yɔrɔ kɔnɔ. Mais n'o fɔra, n'o ye jugu ye, ka kɛ k'i ya den ye o, ka kɛ ya ye o, k'i jeni basa la, k'u jeni yiri kɔnɔ yan fɛ, ani k'i ya ba fɛ, i bɛ falen dɔgɔ la, u bɛ ka muru la, k'i ka yɔrɔ kɛ, k'i ka kalanw kɛ, k'i ka furuko kɛ, k'i ka gɛrɛ kɛ, ka kɛ k'i bana k'i sigi sɛbɛn kɔnɔ, o fana kafiri bɛ taa min fɛ. Awɔ, a ti yɛrɛ sira fɔ ma fiyewu, a ka sira tigɛ. A bɛ jɛni ni sira tigɛ. A tɛ dɛ. A y'a jɛ na. Ayiwa. A ye fitinin min dɔn, a y'o fara. Ayiwa. N'i y'i kalan ni min ye, wuli ko o fɔtɔ la, kana maa jɛ ɲini dɛ, kan'i sɛbɛn maa la dɛ, kan'i digi da maa kan dɛ, i b'a fɔ a fɔ Ala kama, n'i bɛ min yɛrɛ fana o kɛ Ala kama. Ayiwa, i bɛ min ye i gɛlɛyara o de ye maa ni tiɲɛ ye, a bannen don. Nin ɲɛgɛn ninnu bɛ yan, min bɛ kɛ k'i janfa bi. Ala k'aw minɛ. Ala k'aw minɛ. Nin jamakulu de b'a k'an janfa. A ma jamakulu filanan minnu bɛ sira tigɛ komi ɲɛ komi ka yɛlɛ, u ti sɛnsɛn fɛn fɛ, u ti ɲininka, gɛlɛya t'u kan, tɔɔrɔ t'u kan. A kulu filanan de ye hijikɛla min ye hiji kɛ n'a halala ye, wa a m'a kɛ yɛrɛ yira kama, anw bɔra bagan kɔnɔ. Sangare. A bɔra to yen. A ko lahara k'o ti fɛ. O bɛ sira tigɛ ko ɲɛminɛ. Nka ala ka laji olu bɛɛ ye. Ayiwa. E n'i taara mana, wari bɛ minɛ. N'i taara mana, ale taara mana la ma ni kɔ. Mɔgɔ jama ka bon. E jama ka bon. Ale ka bɔ ye. Ka bɔ mun e ma ka ni ko la. Misi kulu. A ɲami ninnu. Olu jama ka su di mɔgɔ ye. Wala kɔnɔna la. Donc ne bɛ mɔgɔ de kan. Olu bɛ fɛn ye. Ale ye mɔgɔ dɔ joli ye, ani ni a wari dɔ ye kelen ye. Joli bɛ yen, arajo mara tɛ bɛ joli la, k'i ka joli la yɛrɛ bɛ yen. Bɛɛ ni mɔgɔ min ɲɛna waati kelen tun bɛ internet kan. N'o bɛ yɔrɔ k'a fɔ don dɔ bɛ joli la yan, olu bɛ sin ka miiri ko ɲamu o bɛ sɔn maa dɔrɔn. Sabu olu b'o de dɔn. Mais yɔrɔ bɛ joli la min bɛ mara dɔ ye. A caman. An bɔra dɔ joli la ka se yan. Aw bɛɛ joli la dɛ. N'a fɔra maga mɔgɔw bɛ hiji de la. Sabu alikaba bɛ maga. Mais hiji ka ca. Ayiwa, maga dɔ ka ca. Nka hiji kɔni. I taara ni miliyɔn 2 min ye hiji la. Aw bɛ miliyɔn 3 min. Miliyɔn 1 waa kelen baara ni maga hiji la. I b'i ɲininka n'a ala don a sɔrɔ so bɛɛ la. A dɔ bɛ den kelen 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 bɔ a ye. Ni mɔgɔ y'i bila ka taa hiji. Ayiwa. Olu ye ekɔli la min y'i bila ka taa ka a sɛbɛn la dɛ. Ayiwa, n'a bɛ taama kɛ don. Ni ale ma taa k'i bɛ kɛ maa wɛrɛ ka di. Ayiwa. N'i tɛ silamɛ y'o fɔ dɛ. Mais silamɛ t'i silamɛ bila ka taa hiji la ma k'a fɔ i yɛrɛ ma ka hiji. Nka kafiri bɛ se ka wari d'i ma taa hiji. O bɛ se ka kɛ. Ayiwa. Silamɛ t'o de kɛ wari di a ye n'a kɛ ɲɔgɔn de. Kerecɛn bɛ se ka wari d'i ma taa maka hiji la. A y'i kanu a y'a d'i ma i bɛ taa. Ale bɛ jɛ i la kɛlɛ. Ayiwa. Mais e min ye silamɛ ye, a ti bɛn i ka maa bila ka taa hali ni kanu ka tɛmɛ. Hali ni wolo fɔ, ale ka mɔgɔw wele dɛ. Ayiwa. Ayiwa. Hiji ye farida ye, silamɛ de kan. Mɔgɔ min ye hiji se sɔrɔ, n'o tɛ ala k'i bi jeli lahara don. E fa y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ, o ma 600 sɔrɔ k'o mana ka taa kan. E nana garisɛgɛ dɔɔnin sɔrɔ ka miliyɔn 10 sɔrɔ. E y'i kɔ bila ka taa f'i yala fari de ye, dagaden de kan. Sabu fa ina don e ka fɔ. I fa ka wajibi tɛ a t'i ɲininka a la fana. E yɛrɛ bɛ ɲininka e bɛna wari sɔrɔ. Mɛ n'i fa bila ka taa o kɔfɛ sa. E taalen kɔfɛ k'a fɔ ka taa. O kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka ɲini kan. O ma n'a kɛra ni wari bɛ mɔgɔ ye. K'an n'an bɛɛ y'o bɛɛ. Dugu bɛɛ. Bɛɛ ye fɛn min ye wajibi ye ne ni e kan. N'an ma de kɛ fɛn fana tɛ wajibi ye an fa bɛɛ kan. An fana sera sisan. E ko k'i fa wele ka fɛn kɛ e ta kɛ. A tun bɛ ni sɔrɔ i mɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele ka na a y'a jogo ye mɔgɔ wele la tɛ wa awɔ n'a ma jogo ɲɛ a ti jeli mɛ e min y'i jogo e tɛ jeli ɔ yanni ka mɔgɔw bila ka taa hiji la wajibi don bɛɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba a fɔra ko n'i y'a se sɔrɔ e fa ma se sɔrɔ ala ye min garisɛgɛ la wajibi don e ka fɔ e ka kan n'i bɔra e ka mara. E bɔlen kɔ hiji la i ma taa yɛrɛ i ka kama i ma taa waso kama i ma taa yɛrɛ i ka taa ala yɛrɛ yɛrɛ kama ala ka so lajɛ la ala ka so lajɛ la wa n'i nana fana a kana kɛ yɛrɛ yɛrɛ ayiwa dɔw bolo ko n'i jiginna ka bɔ ko nin kisi ye o fana olu ka gɛlɛn fɛn min ye silamɛya tile ye les cinq pieds de l'islam. La croyance à les deux pieds de tout-puissant. Voilà les silamɛya si. Priez Allah 5 fois par jour. La prière est le devoir fondamental de tous les musulmans. Tous les musulmans doivent faire le week-end pendant le mois de Ramadan. Et 29% du jour. Tout musulman doit acquitter les zakat, les jours. Tout musulman qui voit des lois doit faire des pèlerinages à la Mecque. Une fois. L'islam est le ka daba ala de ye mɔgɔ ci ka seli jɔ ka se don ka jaga de ka ni ni sɛgɛ ni se ma ci ye ee tɛ ala jama ta wajibi a tɛ di aw ni se k'i ye ee a banna sangare sɛbɛn bɛ tɛ o la ayiwa ko ka y'i ci kɛ ko ye silamɛ jɔsi silamɛ jɔsi ani silamɛ tɛ kelen ye ee ayiwa adamaden jɔsi ani adamaden yɛrɛ kɔni ayi tɛ ni mɔgɔ min sen e sera i tɛmɛnen na hali i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min sen fila sera i nɔgɔra ye hali i ye mɔgɔ ye o tuma mɔgɔ mɔgɔ wɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ don ye silamɛ piye o duurunan de ye hiji ye ni silamɛ yɛrɛ a kunkolo n'o y'an mɔtɛri ye o yɔrɔ tɛ kelen ye o ye ala saniya ani e yɛrɛ jogo ɲuman ni mɔgɔ min ye k'i ka baara ye jɛnɛya kɛ ye a taara maga hiji la ala b'o ka bato de wa jɔwale taara maga hiji la dangaden taara maga hiji la ala b'o ka bato de wa mori maafala taara maga hiji la a bɛ hiji kɛyɔrɔ la a cɛ bɛ k'a sigi yen muso jɛngɛ k'o bila laada la laada ka tigɛ la a bɛ tun ka dɔgɔ kɔnɔ a tɛ bɛn a taara hiji la ko min bɛ k'a ba n'a fa ayiwa ayiwa a taara hiji la ni dɔrɔgumanko ye a taara hiji la o ye dɔw ko ci k'o wari mugu dilan a bila ka taa subhanallah ne ye hiji ye ee ayiwa i ye dɔw ye dɔw ye dɔw ye mɔgɔ mɔgɔ min bɛ sanfɛla min sɔrɔ a la a faral'o la ka taa i sen jɔ ala ka fa la fana k'o dafa ka segin ala yɛrɛ ɲɛna kama yɛrɛ ka ko tɛ waso ko tɛ k'olu bɛ sira min tigɛ k'o ɲɛ tɛ ala ka hiji ɲɔgɔn na ala ka hiji ɲɔgɔn na Ayiwa a jamakulu naani min n'u bɛ sira tigɛ k'a sɔrɔ ɲɛ ni kɔmi ka yɛlɛ yɛrɛ fɛnsɛ fɛnsɛ a sabanan Seyidi min fagara silamɛya kɛlɛ kɛ o bere yɔrɔ ma. Mɔgɔ min fagara Ala ka diinɛ fɛ a bɛ gɛlɛya b'a cɛ. Laara gɛlɛya b'a kɔrɔ. Olu bɔra la. Nin n'an ye jahadi la. Ni dɔ fara an cɛ. Baara in kɔnɔ. A bɛ fɔ o ma ko seyidi. Baara fila Ala ka diinɛ dɛmɛli kama. An bɛ an ka nafolo. Ka wuli ka jɔ kɛ ka ja musow n'a denw n'a faw n'a baw kɔ. I bɛ taa o yɔrɔ la. E ye seyidi ye. Walima mɔgɔ minnu sara k'a bolo silamɛw ni ɲɔgɔn na. Komi olu ka o baara kɛ an siya ma. O baara minnu bɛ yen ko se ma wuli fa. E ye seyidi ye. A fɔra ni seyidi sara. A fɔra ni fari min a y'a don kaburu la n'o ye. A kana gosi. A kana gosi a y'a kɛ. F'a y'o joli ka taa Makara. A bɛ wuli cɛ o tɛ. A dabila a dabila. Olu ka boli ni bɛɛ ye. N'a nana fatu ka ko nin sira in na. O y'a kɛ sigi ye. Aw ma. A dabila a dabila. Bɛɛ ye wele ka wuli. Ko ale ye wele kɛ. K'an ka wari ɲini ko ye. Ko ale taara an ka k'u kana n'anw fa. Ko an k'a dabila. I bɛ mɛ n'an tɛmɛna o kana n'anw faga a bɛ saya falen wa mɔgɔw b'o jaabi la. A y'a jira k'a fɔ hali ni an ye waati dabila don dɔ an bɛ sa. Mɛ ko ale tɛ taa an yɛrɛ ye ko ka na karaba kan. Ko b'a dabila. Wa ni ci a ka kuma ɲuman na. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anw n'an ka tɔɔrɔw bɛɛ bɔra Alahu subahanahu wa ta'ala waati de la. Donc n'an taara jahadi la, o ye bɛnna bolo la. N'an ma taa jahadi la, an bɛ sa du dɔ kɔnɔ. Kana taa saya de la. Baara kɛ Ala kama. Nin fɔra saya la. Saya foyi t'a la. Mɔgɔ tɛ se k'i bɔ bolo. Mɔgɔ tɛ se k'i bɔ. Ala de bɛ se k'i bɔ. Wa Ala de bɛ se k'i don. Mɛ Ala de y'a kale k'a b'an don n'o tɛ k'a tun ma. K'i bɔ la tugun. O kuma t'a la. Sabu a ko. Tout âme goûtera la mort. N'i y'o min dalen don, a bɛɛ bɛ saya nɛgɛ. Bon, o tuma ni Ala ko ni bɛɛ bɛ saya nɛgɛ nɛgɛ. Ni jɔ ne yɛrɛ de jɔ ye. N'an m'an tilen. Don min ni saya bɛ na, Ala b'an tilen sabu k'an yɛrɛ don wa. Ala b'an tilen sabu k'an yɛrɛ don wa. O tuma an ka tilenni n'an ka tilenbaliya bɛ mun ye Ala ye. A nafa bɛ Ala yɛrɛ de kan. Ala k'an minɛ. N'an bɔra yen. Kulu naani n'a fɔ waati bɛ k'i pewu. Jamakulu naani n'a kelen bɛ sira tɛ fɔ i tɛ kɛlɛ kɛ. I ɲininka foyi la. Tɔɔrɔ foyi t'a la, gɛlɛya foyi t'a la. A naani o de ye fanisiri min ni ye fanisigiya kɛ n'a halala ye. O kɔrɔ ye mɔgɔ min bolo la fila bɛ a bɛ ɲuman kɛ mɔgɔw ye. Ala ka diinɛ na. A bɛ ɲuman kɛ mɔgɔw ye. Balimaya ni sinjɛ ni adamadenya yɛrɛ la. A bɛ min ɲini o y'a halala ye a bɛ ɲuman kɛ n'o ye. Fanisiri n'a bɛ ɲuman kɛ n'a halala ye. A bɛ saraka bɔ n'a halala ye. A bɛ Ala ka niw dɛmɛ ka Ala ka denw sɔn ka Ala ka den dɛmɛ n'a halala ye. O de ti gɛlɛya foyi la. Fanisiri. Fanisiriya ye jogo dɔ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na n'i kɛra fanisiri ye. Ala ti sɔn a bada k'a f'i yɛrɛ. Fanisiri ko ka di Ala ye. Wa ko ka di mɔgɔw. Ɲuman wɛrɛ. Être généreux. Généreux, être généreux, mɔgɔ o mɔgɔ ye fanisiri ye. I ka di Ala ye o ka di mɔgɔw ye. Wa fɔlɔ ka nɔrɔ don i dusukun na k'a bɔ tɔɔrɔ ni maa bɔ kanu. Ko Ala k'o di la ka bɛ muso silamɛya la. Ala ti fa k'a fɔ. A ti fa bolo dɔ kasi. Ɔ e min ye silamɛ ka kɔrɔ, e ye fanisiri ye, fo mɔgɔw k'a faamu. Faama min ye so ye, namaratɔ, a bɛ wari caman yira ka tila ka mɔgɔw dɛmɛ n'o ye, o ko ka bon Ala ye bɛɛ ye. O tɛ fanisiri ye. A fɔ de e ye min ye wɔsi la ani halala la, ka tila k'o di Ala ka ɲini ma, Ala ka jɔnw ma, ka Ala ka diinɛ dɛmɛ, ka balimaya ni sinjiya dɛmɛ n'a ye, o de don. Ni ye min siɲɛ k'a di, o y'i ka ya. O tɛ taa ye. I y'a siɲɛ ka tɔgɔ ɲini, a tɛ tan. Abada. N bɛna k'o di Imam Abu Hanifa. Radiyallahu anhu. Ani. Don dɔ a yaala kɛ bebe la ka cɛ dɔ ye. Cɛ ye 50,000 suɲɛ. E ka faamu. 50,000 suɲɛlen. Alimami y'a fɛnɛ k'a fɛnɛ. A ye 1,000 bɔ 10,000 la. O sɔrɔ ka se fantan dɛsɛbaatɔ dɔ la. O ka 9,000 k'o bila. Direct alimami bɔra kɔfɛ k'a ta tɛgɛ ma. A ko e ye mun kɛ sisan? Ayiwa. Bɔra jama la. Cɛ ma dogo bilen a ko. Ala ko n'i ye jurumu kɛ siɲɛ kelen o kelen. N'i ye baraji kɛ siɲɛ kelen k'o bɛ sɛbɛn tan. Ne ye 10,000 suɲɛ. A bɛ sɛbɛn ko ne ye 10,000 suɲɛ siɲɛ kelen. Ne ye 1,000 bɔ a la k'o saraka bi. A bɛ sɛbɛn ko ne ye 1,000 sara k'o ta kɛ o ye 10,000 ye. O tuma 9,000 k'o ye promo ye bonus ye k'o bɛ bila min na o tɛ. O yɔrɔ bɛɛ alimami ko nkalon b'i da i ye nkalon. Ala tɛ sojiden fɛ. Ala tɛ nɔgɔlen fɛ. Ala tɛ tiɲɛnen fɛ. I bɛ min ɲini ni halala wɔsi. Ala ko a y'o di Ala ma, Ala b'o de bolo. Mɔgɔ min bɛ ɲuman kɛ n'a halala ye, ka ɲuman kɛ n'a wɔsi ye, a ye minnu ɲini mugan mugan ɲini ka taa min ɲini, ka tila k'o di Ala ka min ma, ka balimaya dilan n'a ye, k'o di Ala ka min ma, ka silamɛya dilan n'a ye, k'o di Ala ka min ma, ka sigiya dilan n'a ye, a bɛ fɔ o de ma ko fanisiri min ye baara kɛ n'a halala wɔsi. O ye jamakulu naaninan ye minnu ni sira tɛ jɔ tɛ ɲuman ye. A filanan o ye kumakolo bi k'o ɲɛfɔ an ye dɔɔnin aw ye. Arajo fana tɛmɛnen yan. Direct la inshallah. Y'an wele waati min kɛra ma ko banna. An bɛ dugawu kɛ n'o ye. Ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Sida ani kɛnɛya ko ka lafiya. Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Anw ka mara ye barika de ye. An bɛ yan fɛ. An bɛ fɛn mɔgɔ fɛn ni diɲɛ bɛɛ ye. Wa an bɛ fɛ yàrá òjà ni diɲɛ bɛɛ ye. Maa ba ko ni maa ɲuman ko ni ko ɲuman bɛɛ la. An b'o de bolo. Olu kɛ ni fɛn o fɛn ye, an b'o de kɛ. Ala, an b'i wele. E Ala min ka se ka bɔ n'i ka fanga ka bon. Sɛmiyɛ natɔ i k'a diya o ma Mali la. K'a diya an ka jamana kɛrɛfɛ jamanaw la. K'a diya silamɛ jamana bɛɛ la. I ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya an bɛɛ bolo. Ka fɛn dɔ bonya k'a kisi k'a taga. Ka Mali yɛrɛ gɛlɛya ban k'a tɔɔrɔ ban. I ka Mali sɛgɛn ban. Ala an y'a ɲini fɛ i k'a k'i ka Alaya kama. Président ɲuman ka di jamana in ma. Élection ka kɛ hɛrɛ la kisi la taga na. Olu ka basigi u ka kisi ka. Olu ka sabati olu ka ɲɛnabɔ. O bɛɛ kɛ se ka wuli kiri afiri kama. Ala k'o bɛɛ kɛ aw bɛɛ bonya. Ala k'o bɛɛ kɛ sirikiw bɛɛ lajɛlen bonya kama. Ala k'o bɛɛ kɛ sini Amadu Amoba kama. Ala k'o bɛɛ kɛ Seyidi Sarifu Usman Ala. K'o bɛɛ kɛ Sɛma Tiyɛni kama. Ala k'o bɛɛ kɛ Segu Buhari kama. Ala k'o bɛɛ kɛ Imam Ali bonya kama. Ala k'o kɛ hɔrɔn kama. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Bawa olodi jamajo megi lammenaya adiu manana tinye kuma bibange daramani waradeo jamawi lammenaya adiu manana tinye kuma bibange kadija tulodi jamajo megi lammenaya aliu manana tinye kuma bibange Zainabu bujayo jamawi lammenaya aliu manana tinye kuma bibange Aisa taburu jamajo megi lammenaya aliu manana tinye kuma bibange Fatimu aidarache jamawi lammenaya aliu manana Diɲɛ ko ma bi bange kalandenw karamɔgɔ jama dun bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu Manana diɲɛ ko ma bi bange Abu Jalo karamɔgɔ jama dun bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu Manana diɲɛ ko ma bi bange Sudeni karamɔgɔ jama dun bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu Manana diɲɛ ko ma bi bange Bawa wuludi jama jɔ bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu Manana diɲɛ ko ma bi bange.